Nin y'an ye Tɔnbɔkutu. Mali transition ɲɛmaaw ye Tɔnbɔkutu ntolantan terrain min gabakuru fɔlɔ da, n'a bɛ waati bɔ, o kɛnɛ de kan. Baaraw bɛ sen na, u tagabolo ka ɲi. Abdulayi Hamidu Kulubali ka fɔ la, chef de mission de contrôle, bureau d'ingénieur conseil et expertise don a kɛnɛ kan. An ka Abdulayi Hamidu Kulubali lamɛn baara tagabolo kan. Baara tagabolo ka ɲi kosɛbɛ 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 yɛrɛ, awɔ. Ka da mun kan? Bon, ka d'a kan bureau de contrôle mun bɛ yan nɔ, n'o o ye an yɛrɛ ka ni nin baarakɛɲɔgɔnw ye, ɔ an farala ɲɔgɔn kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara entreprise kan mun bɛ baara la terrain kan. Baara tagabolo ɲuman ye min ye, ka jɛ ka kuma fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ, donc pour que baara nin bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na. Baara minnu bɛ yen n'u kɛlen don, baara ninnu ye baara ɲumanw ye, u kɛra ka ɲɛ, u kɛra ka ɲɛ kosɛbɛ, ka sababuya kɛ baara tagabolo ɲuman bɛ ka min fɔ, i n'a fɔ projet yɛrɛ bɛ ka baara tagabolo ɲuman min fɔ. Vraiment, baara ninnu bɛ ka kɛ o tagasira fɛ. Ɔ o hukumu kɔnɔna na, baara ninnu ye baara ɲuman kelenw ye. Tɔnbɔkutu ntolantan terrain, vraiment, a kɛra depuis a daminɛ ka n'a bila fɔ bi la, bon, a bɛ ka kɛ hɛrɛ ye dugu ma, ka sababuya kɛ fɔlɔ-fɔlɔ, depuis baara yɛrɛ mun nana ka na daminɛ, Tɔnbɔkutukaw yɛrɛ ani Tɔnbɔkutu n'a ɲɔgɔndugu, olu mɔgɔ caman ye nana, u ye baara sɔrɔ terrain na fɔlɔ. Donc o ye a nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye. Ɔ an bɛ se ka a fɔ nafa min bɛ da o kan, ɔ o ye ni baara banna, ni stade yɛrɛ utilisation daminɛna, a bɛ se ka kɛ hɛrɛ belebeleba ye Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna a n'a ɲɔgɔnduguw bɛɛ lajɛlen ma. Tɔnbɔkutu gouverneur, an bɛ ale fo. Ɔ o ye ka Tɔnbɔkutu ka bɛɛ lajɛlen fo, ɔ ka sababu kɛ baara minnu bɛ sen na, u y'an dɛmɛ kosɛbɛ n'u ka hakilina ɲumanw ye. Bon, an b'o o foli lase gouverneur ni Tɔnbɔkutukaw bɛɛ lajɛlen ma, a n'a ɲɔgɔndugu bɛɛ lajɛlen. An tun bɛ Tɔnbɔkutu stade kɛnɛ kan, stade min joli daminɛna a bɛ waati bɔ sisan, ni jamana ɲɛmɔgɔw, transition ɲɛmɔgɔw ye a stade di Tɔnbɔkutukaw ma. Sirantɔlantan ka taa se farikolo ɲɛnajɛ suguya caman ma, o bɛna kɛ stade in kɔnɔna na min bɛ ka jɔ. Aw ɲɛ bɛ so caman na ne kɛrɛfɛ yan, o caman bilila ka ban, baaraw bɛ sen na. An bɛ se ka min fɔ, a tɛna mɛn tuguni, Tɔnbukutukaw u bɛna nisɔndiya sɔrɔ, ka d'a kan a bɛna kɛ ko belebele ye Tɔnbukutukaw ma, Tɔnbukutu n'o ka taa se Tɔnbukutu marabolo bɛɛ ma, denmisɛnninlakaw, sifinw. Nin ye Siyaka Tarawele ka laseli ye ka bɔ Tɔnbukutu yan, VOA Bambara tɔgɔ la.